wulikajɔ taama nin ne a yamaruya dira ɲamɛ miiriba ɲɛmɔgɔw fɛ kɛlaw tun bɛ kan ka u kannabɔ ne a ye k'a fɔ ko Barkhane ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ani k'a fɔ fɛnɛ ko a b'a la France. Ne ka tila ka Russie jamana ana a jamana kuntigi mangutu ne a fɔli ye vive Poutine, vive la Russie. Wulikajɔkɛla ninnu taamara ɲamɛ bɔlɔnbaw fɛ kana laban ka ɲɔgɔn dalajɛ u ka jamana wasabulonba da la. Russie jamana ka jɔnjɔn kun melekelen bɛ a wulikajɔkɛlaw caman na a dɔw fɛnɛ kun kɛlen bɛ ka pankartu minɛ u b'a la k'o fifa u bolo la a sɛbɛnnen bɛ minnu kan k'a fɔ ko Faransi armée ani Barkhane fagalikɛla jugu ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ don min na i ko bi Faransi sɔrɔdasi 3,000 ɲɔgɔnna de bɛ Sahel lakana hukumu kɔnɔna na dagalen do Niger jamana kan. Faransi jamana ka teri jamana u ka minɛnw cɛw kɔfɛ ka bɔ Mali jamana na. Avril kalo tɛmɛnen na Niger wasadenw ye a danatigɛ tun ka ne kan caman ye ka yamaruya di kɛ Faransi jamana ma u ka dansagokɛbagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na u lakanakɛlaw kana sigi Niger jamana kɔnɔ. Les slogans anti-français parce que nous exigeons le départ immédiat de la force Barkhane. An ka kumakan ninnu bɛ Faransi kɔnturu la ka da a kan an bɛ a sinsin a kan ne ka tila k'a danatigɛ ne Faransi a n'a ka lakanakɛla kulu Barkhane ka gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na sabula Faransi ye dankari kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya hakɛw de la o de bɛ ka kɛ sababu ye an bɛ don min na i ko bi ka lamagaba bila Sahel marayɔrɔw la. Seydou Abdoulaye mouvement M62 wulikajɔ labɛnbaga ɲɛmɔgɔ ka fɔ la AFP kunnafoni dibagaw ye a labɛnnen ne Burkina jamana kuntigi kɔrɔ révolutionnaire Thomas Sankara ja ɲɛgɛnnen ye duloki ye a ye Faransi jamana ne kɔnboya fanga jamana kɔrɔ do jalaki ne dansagokɛlaw jukɔrɔma tintinibagaw ye minnu ye u ka waleya juguw jɛnsɛ Mali ka taa yɛrɛ kɛ fɔ ka don fo Niger ani Burkina jamana kan. Karidon wulikajɔ nin tun kun fɛnɛ ye ka kofɔli kɛ dayirimɛminɛw gɛlɛyaw kan Niger jamana kan yɔrɔ min na taji gasoil sɔngɔ yɛlɛni o kɛra sababu ye ka dɔ fara dala dumunifɛn caman kan.